b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye ni ye malikura kɛnɛ sigilen ye bi alamisadonya in na juillet kalo tile 20 san 2023 la an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan sirabagan kasara jugumanba mɔgɔ 5 fatura min na ani ka kelen jogin kosɛbɛ kɛra araba sufɛla la ka dugu jɛ bi alamisa la Bamakɔ pont filanan sanfɛla la an bɛna an ka laselikɛlaw ka kumakanw lamɛn a kan n'an tilal'o la Senegali fanga garadabaga kamalen Usmane Sonko ka kulu Pastef ka tɔnden 2 minɛnen olu labilala an ye wele bila Salifu Sakanugu ma ale ye kunnafoni sɛnsɛnla ye ani fana politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔnbagalajɛ don an bɛna ɲininkali tɛnkunen k'a la nɛgɛ kan sisan jɛmukan kɔnɔna la ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɛmɛlenw kan Mali ani duniya jamana kɔnɔna la ka tɛntɛn aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɛnɛ ka ɲanzan. Ka segin tuguni kokura ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a f'u ɲɛna k'u bisimila an ka malikura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kɛɲatu Tarawele de kumakan na ka tɛmɛ n'an ka jɛmukan ye ayiwa tarata su la ka na alamisadon na n'o ye bi ye a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 5 de nin tora sirabagan kasara jugumanba la ani ka tila ka mɔgɔ 1 fana jogin kosɛbɛ a waleyara Bamakɔ pont filanan sanfɛla la awa a kɛra ko a ma sɔrɔla kamiyɔnba dɔ de fɛ min ye sira bila ka taa don mɔbili fitinin dɔ la ani mototigi 2 la Mariam Kuyate n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Ni sirabakan kasara in kɛla su 11h tɛmɛlen waati Bamakɔ pont filanan kan an ye sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ minnu sɔrɔ kamiyɔnba 2 olu tun bɛ ka ɲɔgɔn dan kɛ minnu yɛrɛ tun bɛ ka bɔ ba numan fɛ ka taa ba kiniyan fan fɛ o ka ni ɲɔgɔn dan in de sen fɛ sa kamiyɔnba 1 ale kɔni y'a ka taasira bila ni ka taa don rafkati tigi dɔ la ani mototigi 2 a ma taa min kɔni kɔ maa 5 olu kɔni nin tola a la min ye a mototigi 2 ani a kamiyɔn kofɔlen yɛrɛ maa 3 chauffeur ale kɔni ye fiɲɛ 5 rafkatitigi o kɔni jogina kosɛbɛ an b'aw ladɔnniya an bɛ ka ni kunnafoni kunfɔlɔ in di waati min na min ye minisiriso min ɲɛsilen don bolimafɛnko ani sira koɲɛw ma ale kɔni tun ma a kumakan bɔ fɔlɔ an ka dɔn k'a fɔ min ye sirabakan kasaraw ye Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugutaga siraw la a cayalen bɛ kosɛbɛ ni waati laban in na o kama fɛrɛ dɔw kɔni talen bɛ ni waati in na Mali marabagaw fɛ yaasa ka se ka maaw yɛrɛ ni makaran o fɛrɛ dɔ ye ko ka daminɛ su minuit fo ka taa bila fajiri magɛn kɔni na kari ko o kɔni tina boli bilen dugutaga siraw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔ min ye a mobili kofɔlenw ye o vitɛsiw ko na bila 50 km/h la n'a bɛ boli yɔrɔ la maaw ka ca yɔrɔ minnu na nka n'a bɛ kungo kɔnɔnaw kɔni na a bɛ se ka boli fo 80 km/h min ye dodaniw fana ye minnu yɛrɛ dilanna ka sɔrɔ u ma kɛ sariya kɔnɔ ko olu bɛɛ lajɛlen na ci a yirala k'a fɔ ko nin baara in kɔni tɛna kɛ kunfɛ baara ye bilen Mali jamana kɔnɔ min ye karibolilaw ye a yirala ko olu fana ni ka kɛnɛya ko o na to ka lajɛ waati kalan ko o fana na kɛ olu bɛɛ lajɛlen kunna u ka baara yɛrɛ okumu kɔnɔ min ye pasagew ye ɲinama kɛ olu kɔ kalan fana na kɛ u kunna u don mobiliw kɔnɔna na yaasa u mana se ka fɛn min ye min bɛ dankari adamaden yɛrɛ ka ɲɛnamaya la mobili tali mobili bolila yɛrɛ kan u ka se ka o ɲɛfɔ fɛrɛ ninnu ko u bɛɛ lajɛlen nata bala sariya tigilamaw fɛ Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Senegali fanga garadabaga kamalen Usmane Sonko ale ka tɔnkulu n'a bɛ wele ko Pastef a tɔnden 2 u tun minɛna ayiwa k'u labilala u ka surunalinikɛlaw ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u labilala ko jumɛn de la nka kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko a mɔgɔ 2 ninnu ka minɛli kun tɛ kelen ye o de kama an ye wele bila an baarakɛɲɔgɔn kunnafoni sɛnsɛnla don ni fana politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla don a tɔgɔ ko Salifu Sakanugu a b'an bolo nɛgɛ kan Salifu ni tulo bɛ n na i bisimila malikura kɛnɛ kan. I ni ce. Ayiwa an ye kunnafoni sɔrɔ bi k'a fɔ ko ni tɔnden Pastef tɔnden 2 minnu tun minɛnen tun don k'u labilala u ka surunnadonikɛlaw n'o y'u ka avocaw ye olu ye kunnafoni ninnu laseliw kɛ e bɛ mun de ɲɛdɔn a la n'i bɛ se k'o ɲɛfɔ an ɲɛna sisan nɛgɛ kan.
jati o blala kunu El Malik Sek ale ni Biram Souleye Diop olu be Ousmane Sonko ka politique mɔgɔw dɔ de u bɛɛ minɛna juillet kalo ni daminɛ man de la o blala ale El Malik Sek ni ko kumakan dɔ bɔra bɔlɔlɔw sanfɛ u y'a minɛ o kuma o de kosɔn a y'a yira fanga mɔgɔw la ni policiers la k'a fɔ kumakan minnu fɔra ale tɛ a ka avocat yɛrɛ y'o de fɔ k'a fɔ ko kumakan minnu fɔra a ka kumakan tɛ Biram Souleye Diop fana dun minɛna a ye kumakan dɔ de ta ka se ni jamanakuntigi Macky Sall ma ani Côte d'Ivoire ka jamanakuntigi Alassane Ouattara o kɔfɛ a nimisara ka kumakan na a y'a yira k'a fɔ k'a trompera a ye yafa ɲini président Macky Sall bolo nka o bɛɛ a tun bɛ kaso la u bɛɛ bilala kunu ni bilalen nin ko an bɛ se k'a fɔ ministre ani wasadenw u ye jɔyɔrɔ caman sɔrɔ parce que bi assemblée nationale kɔnɔ wasaden caman ye ministre min remercier k'a fɔ ko a y'u ka kumakan mɛn nin waati ninnu bɛɛ u n'a tun bɛ baro la k'a fɔ ko Biram Souleye Diop ani El Malik Sek u ka fɛɛrɛ kɛ u b'u bila cogo min na donc olu bɛɛ bilala ministre ninnu député ninnu bɛɛ baro kɛ ka se k'u bila cogo min na u bilali nin na a bɛna hɛrɛ dɔn Sénégal parce que sini juma politique tɔn minnu b'a fɔ ko F24 n'a bɛ politique ni société civile bɛɛ fara ɲɔgɔn kan olu tun ye rassemblement de wele kunu juma o rassemblement ni a kun dɔ ye minnu minɛna kaso la u bɛɛ ka bila donc ni ninnu fila bilara a bɛ dɔ bɔ dɔ la ani tuguni rassemblement mun prédéla kunu sini juma la préfet y'a fɔ a ma fɔlɔ préfet ma sɔn o rassemblement na an t'a lɔn a bɛ laban cogo min na n'a sɔrɔ olu diyagoya u bɛ rassemblement nin kɛ wala tɛna kɛ nka u bilalen nin kɛ a bɛna bɛn ni hɛrɛ la Sénégal. D'accord o diyara an ye Salifu nka ɲininkali filanan ye min ye fɛn min ye Ousmane Sonko yɛrɛ ka kiiriko ye o bɛ bolo jumɛn kan sisan mun de fɔra o fana t'a la. A ka kiiri Ousmane Sonko ka kiiriko nin bɛ sira la parce que Ndeye Khady Ndiaye ale Adji Sarr tun bɛ baara kɛ muso min bolo o tun ye recours la dɔn ale Adji Sarr yɛrɛ a ko avocat maître El Hadji fana tun ye recours la dɔn k'a fɔ ko verdict ni olu ma sɔn o ma donc ni justice bɛ sira la ni recours donna dɔrɔn o kɔrɔ ye de ko halisa processus ni ma ban an bɛ se ka mun fɔ Ousmane Sonko ka kiiri ko na halisa sira bɛ ka taa ɲɛ halisa procédure bɛ ka taa ɲɛ mais ale Sonko halisa a b'a ka so la policiers bɛ k'a da la halisa a tɛ se ka bɔ a tɛ se mɔgɔ tɛ se ka taa ye n'a ma kɛ a ka avocat an ka foli b'i ye Salif ayiwa k'a fɔ an lamɛnbagaw ye k'a fɔ ko nin tun ye Salif Saganogo de kumakan ye ale ye kunnafoni sɛnsɛnla ye ani politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla don ka bɔ Dakar an tun ye wele bila a ma a nana ka na kuma an ye fɛn min ye Ousmane Sonko ka fanga garanabagakulu u ka tɔnden fila minnu n'u tun minɛna olu ka bilalikow kan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko République démocratique du Congo la mɔgɔ 9 ɲɔgɔnna olu fagara araba sufɛla la ka fudun belebeleba dɔ la fɛn dɔ fuduna o fɛnba ni a tun yera dugulamɔgɔ dɔw fɛnɛ fɛ furu dɔ kɔnɔna na Mariam Traoré ale bɛ détail di a ma an ka kumakanw lamɛn. Sigida mɔgɔw ka fɔ la o masini bingani n'a ɲɛfɔra ko bɔnbu nga a cogoya tigitigi ma dɔn grenadi nɛgɛmafɛn wala gɛlɛden walima fɛn wɛrɛ o fana ye jogini 15 ɲɔgɔn kɛ kasara nin kɛra Libi Sahelifan na Rutshuru mara la Goma worodugu fɛ Kivu kɔgɔdugu yanfan mara faba mara min tɔrɔla kabini san 2021 san laban na M23 murtilen fɛ n'o ye mouvement du 23 mars laɲini duguden dɔ y'o bɔnbu dɔ ta foro dɔ kɔnɔ k'a di milisi mɔgɔ dɔ ma dugudenw tɔn ɲɛmɔgɔ Justin Mwagaza y'o fɔ AFP milisi nin ye mugu pɛrɛnta nin minɛ o laban nin pɛrɛnna mɔgɔ fila minnu tun bɛ u kɛrɛfɛ olu sara o yɔrɔnin bɛɛ la a y'a fara kan wa yan Kabizo kɛnɛyaso kɛrɛfɛ an ye mɔgɔ 7 npogotigini dɔ fana bɛ yen min sara sisan dɔgɔtɔrɔso baarakɛla dɔw y'o fɔ alamisa sɔgɔma jogilenw cɛma dɔw ka bana juguyalen don a y'a fara kan kɛlɛjugu min kɛra salon olu ye Congo fanga ka kɛlɛcɛw kunbɛn M23 murutilen kama minnu dɛmɛna Rwanda fɛ ka kɛ ni kunnafoni falen suguya caman ye duniya kɛlɛ ka dɔnikɛla fana b'o la kɛlɛ banbali dɔ kɔlɔsira kabini marabolo fanga dɔ bilala ka bɔ parafina kɔrɔyanfan fɛ nka kɛlɛ bɛ senna tuma dɔw la murutilenw ni marifatigiw cɛ minnu b'u yɛrɛ kɛ faso kanubagaw ye kɛlɛ nin ye mɔgɔ 100 caman bɔ u ka yɔrɔw la ka adamadenya gɛlɛyaba lase u ma. A y'a faamuya k'a fɔ ko nin tun ye Mohamed Touré ka laseliw de ye sisan an bɛna Mariam Traoré lamɛn ale bɛna kuma an ye Sudan jamana ka sanfɛ gosili gɛlɛn a yirala k'a fɔ ko ye tɛgɛrɛ fɔ Sudan faba n'o ye carte min ye o kunna ayiwa ani u ka duguba dɔ kan n'a tɔgɔ ko Obéi ka taa u ka jamana kɔgɔdugu yan fanfɛlaw la seereya dɔw ka fɔla AFP kunnafoni mɔgɔw ye an ka Mariam Traoré lamɛn a bɛ détail di a kan.
mugu cikanw bɔra ka ɲɛsin u ka finitigiw dagayɔrɔ ma minnu be wele ko des forces de soutien rapide ni kunnafoni nunu seriyara LOBI o duguden dɔ fɛ kilomɛtri 350 o de bɛ ani Khartoum woroduguyanfan ka taa kilebiyanfan cɛ ni fitinɛ min donnen do u ka jɛkulu maramafɛntigiw ani jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ ka kɛ n'u ka jamana jalatigiba fila tɔgɔ ye kɛra sababu ye ka mɔgɔ 3,000 ɲɔgɔn ni bɔnɛ mɔgɔ 3,000,000 ani tɔrɔmɔɲɔ 3 de be minnu bɛɛ lajɛlen ye u sigiyɔrɔ bila kabri avril kalo tile 15 waati bi alamisa jamana finitigiw ka sanfɛ kɛlɛkɛ pankulu caaman ye gosili kɛ ka taa jɛkulu maramafɛntigiw ma walasa ka jaabili kɛ ka ɲɛsi u ka mugu cikanw ma nin kɛra LOBI o duguden dɔ ka seereya ye min ma sɔn a tɔgɔ ka fɔ ka sabu kɛ a ka lakanako ye Khartoum woroduguyanfan fɛ seereya caaman wɛrɛw be minnu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'u ka sanfɛ pankulu sira 3 fɛnɛ gosira bi sɔgɔma a mugu cikanw tun ka gwɛlɛn kosɛbɛ i n'a fɔ nin seereya nunu y'a lase cogo min na AFP ka kunnafoni di siraw kan kunu araba jamana finitigiw ye u ka kulu min be wele ko RSF jalaki k'u ye u ka dangarili ɲɛsin jamana faba sigida dɔ ma u ka dangarili dɔ senfɛ min kɛra ni sanfɛ pankulu dɔrɔni ye mɔgɔ 14 ɲɔgɔn de fagara o senfɛ 15 olu jogina duguden kunda a dugudenw ye laseli kɛ AFP ka kunnafoni di so kan k'a fɔ ko mɔgɔ 13 duguden kunda o de fagara kɛlɛ min bɛ u ka jamana finitigi ɲɛmɔgɔ Abdel Fatal al-Burkan ani a ka dankan n'o ye General Mohamed Hamdan Daglo cɛ tarata don jalatigiba General Burkan yera ja dɔ la sangani kɔnɔ a fadenkɛ n'o ye Daglo ye u ka kumakan dɔw la tɛmɛlen kɔfɛ ja dɔ la min ma tɛmɛ minuti 1 o hakɛ kan i ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa a ka finitigi kuluw ma n'o ye état major ye kuma min na a labɛnnen tun do t-shirt dɔ la ani ka fara pantalon dɔ kan n'o bi wele ko pantalon de treillis nanzarakan na marifa kurunin n'o ye pistolet ye o yera a ka ceinture la ani ka fara kɛlɛkɛ marifa wɛrɛw kan so dɔ kɔnɔna la yɔrɔ min bɛ jati i n'a fɔ finitigiw ka dagayɔrɔ n'a bi wele ko QG nin fitinɛ minnu bɛɛ lajɛlen lawaralen do dugu nimayɔrɔ la kɛlen do u ka dangarilikɛyɔrɔbaw ye fan fila si kɔni ma laseli kɛ k'a fɔ ko sebagaya ye u ta ye nin yɔrɔ kofɔlen in na jalatigiba Daglo yera sanga damadɔ kɔfɛ ja dɔ la ja min ni o filmera a yɛrɛ ka kɛlɛkɛcɛ dɔ fɛ kɛlɛ daminɛ waati o kɔfɛ a ka laseli fanba bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛ ni kumakanw de ye min bi wele ko enregistrement sonore sisan an ka duniya lamini kunnafoniw lamɛn bi ayiwa a yirala k'a fɔ ko Angleterre ye laseli kɛ bi alamisa in na k'a fɔ ko u bɛ ɲangili bila mɔgɔ ani cakɛda 13 ɲɔgɔnna kan k'a fɔ ko sira gɛlɛnw de yira u ni Wagner ni ɲɔgɔn cɛla la farafina gun kan u jalakilen do ni kojugukɛw ani ninjuguya waleyaw ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la fagalijugubaw farafina sigidaw la a mɔgɔw ani a cakɛda kofɔlenw olu tɛna se ko ka baara kɛ ni Angleterre bankiw ye tuguni u ye u senda u ka magoɲɛ fɛn min b'u bolo u y'a sendara a bɛɛ kan u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko u ye k'u sen bɛ Wagner ka baaraw la Mali Centrafrique Républicaine Centrafrique RCA ani Sudan jamanaw kan awa a mɔgɔ kofɔlen ninnu olu filɛ nin ye ko Wagner ka ɲɛmɔgɔba Mali jamana kan n'o tɔgɔ ko Ivan Alexandrovich Maslov ani u ka ɲɛma fɛnɛ Centrafrique jamana kan n'a tɔgɔ ko Vitali Viktorovich Ferfilev ani Wagner ka chef des opérations o jamana kelen nin kan Konstantin Alexandrovich Pikalov ka segin kana kɔseginna Moscou fɛnɛ ye laseli kɛ bi alamisa la k'a fɔ ko dasigi kɛra fɛn min ye Angleterre ale ka lasigidenso min bɛ u ka jamana kan yen nɔ u baarakɛmɔgɔw a n'a diplomatiw bɛ nin ka taa ni ka seginw na Rusila jamana kan awa u ye a yira k'a fɔ ko u ye Todd Dodd n'o ye Angleterre ka lasigiden ye Rusila jamana kan welelen tun do bi sɔgɔmada in na Rusiw ka kɔkanko kotigiso fɛ awa ka laseli kɛ a ye k'a yira a la k'a fɔ ko a ka kɔlɔsili kɛ a ka mɔgɔw kan ko ayiwa ko u kɛlen bɛ ko ka dansigi kɛ u ka taga ni ka seginw kan Rusi jamana kan a n'a ka baarakɛɲɔgɔn ni laseli ninnu fɛnɛ kɛra kunnafoni siraw fɛ minnu bɔra Rusila kotigi kɔkanko kotigiso kɔnɔna na.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ni an seginne kana an ka studio kɔnɔna na ka don an ka jɛmukan tako filanan kɔnɔna na ayiwa k'a fɔ n ɲɛna awa halisa u bɛ malikura jɛmukan de kɔnɔ ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA Soba la Washington DC ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka kunnafoni ninnu na ni waati na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛturukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na Wagadugukaw fɛ yen nɔ Burkina Faso an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukala 102.5 kan Abidjan a b'an sɔrɔ fiɲɛturukala 99 kan Tomiyankaw fɛ a b'an sɔrɔ Radio Paris 5 kan fiɲɛturukala 98 kan ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na ni waati in na an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraba fɛ n'o ye www.voabambara.com Facebook kan an ka page kan n'o ye VOA Bambara an bɛ sɔrɔ yen nɔ ani Instagram ani YouTube kan an bɛ directement na ni waati in na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw Ukraine na kɔgɔdugu bilala jahanamaba de kɔnɔ su tɛmɛnen ninnu kɔnɔna na Rusiw ka lahawla gosiliw ba kɔfɛ u ye min ɲɛsin Odessa ma k'a to u ka port ba mer Noire da la ayiwa nin tun ye u ka gosili kɔtigɛbali ye su sabanan ɲɔgɔnna ye ka da ɲɔgɔn kan kabini sumanw an'u ka engrais o bɛnkanw dansigi kɛra olu la waati mun na Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn Kiev bɛ Moscou jalaki ko a y'a ka kurunbɔ karila sɛrɛtigɛ ko laɲini kɛrɛnkɛrɛnya la walasa ka Ukraine suma feereli daminɛ ko kura min bɛ se ka kɛ k'o bali. Duguden 2 ni kɔ fagara nin bɔnbu ninnu na Odessa ani Mykolaiv sigida ɲɛmɔgɔ y'a jira minnu ye ja kabakoma bɔ kɛnɛ kan minnu b'a jira ko so tasuma bɛ ka so ɲɛfɛlaw jeni. Mykolaiv dugu kɔnɔ sigiyɔrɔ 5 ni kɔ tiɲɛna dugutigi Oleksandr Sienkiewicz a ka lasigiden Anatoli Petrov y'o fɔ ka fara kan ko su dɔ sɔrɔla jahanama su dɔ an ka mɔgɔw ye Ukraine jamana ka kisili ni kɔrɔtɔ ko ɲɛmɔgɔba Sergei Kruk y'o jaabi a fɔ man di nka a ma se ka misilu bɛɛ minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ wele ko KH-22 ani Onyx misili faraman minnu tiɲɛni ka gɛlɛn kosɛbɛ Oleg Kiper y'o fɔ Telegram kan o misili ninnu n'u man teli ka ci Moscou fɛ u tun bɛ baara kɛ n'u ye ka ban Irisi jamana ka bingani sen fɛ su fɛ ka taa taratadon na ka na arabadon ma n'o ye sumanw jɔyɔrɔw ni kurunbɔ kariyɔrɔw laɲini Odessa o ni Kronomorsk ka bɔndaw tiɲɛ ni kɛrɛnkɛrɛn la suman tɔni 60,000 lafiɲɛbɔ don Rusi sɔrasiw y'a jira tuguni k'u bɛ sɔrasi laɲini dɔrɔn de bon k'a fɔ ko u ye kɔgɔjida subahana machine n'o ye drone o dilanyɔrɔ ni u marayɔrɔw tiɲɛ Odessa ani marifaw ni sɛnɛfɛnw marayɔrɔ Mikhailov Vladimir Putin y'a jira arabadon ko Rusila labɛnnen don ka segi bɛnkan nin kan n'a ka ɲininiw kɛra u bɛɛ la k'a fɔ ko tilebi jamanaw jalaki ko politiki ko gɛlɛya o jaabi la Kiev ye wele bila ka kɔgɔjida sɔrasi kɔlɔsilikɛlaw sigi sen kan duniya kɛlɛya tɔn ka yamaruya kɔnɔ jaabi ma sɔrɔ fɔlɔ kuncɛla kɛlɛ nin bɛ kɛ Ukraine kɔrɔyanfan kɛlɛbolo 2 ninnu bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min na ɲɛta caman ma kɛ A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Kenyakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min ye kalansow ani feerekɛyɔrɔw olu bɛ dayɛlɛla bi sɔgɔmada in na hakaja fanga garadabaga ka wilikan tun bɛ yen nɔ ko nisɔngoya wulikajɔ k'a kana dabila fiyewu ayiwa minnu senfɛ mɔgɔ a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 12 ɲɔgɔnna fagara olu la ka ban ne wilikanw fana bilalen bɛ fana bɛnkan u ladilanni na fanga ani fanga garadabagakulu ni ɲɔgɔn cɛla la Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn
fitne ani giringajo wale daminɛna ko kura bi alamisa kɛnɛya jamana faba ana marabolo dɔ kɔnɔ i n'a fɔ kibera ani nairobi fanga sinamatɔn jamakuluba dɔw minnu bɛɛ lajɛlen bɔra i n'a fɔ afp ka kunnafonidilaw y'a lase cogo min na ni finitigiw tun gannen don ɲɔgɔn na o waati kelen na u ka finitigi polisiw ye fiɲɛjugu n'a bɛ wele ko gaz lacrymogène fiyɛ ani ka fara marifakisɛ cili ka taa giringajɔla ninnu ma a giringajɔ wale kɛbagaw fana y'u ta sara ni finitigiw ye ni gabakurun fili ye nka ka sara ko fosi wɛrɛ kunnafoni ma di a koɲɛ kan u ka fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ n'o ye politiki cɛmɔgɔba ye Reila Odinga tun ye wele bila u ka jamanadenw ma k'u ka bɔ tile 3 kɔnɔ ni kunɲɔgɔn in kɔnɔna la walasa k'u ka nisɔngoya yira kunnafoni laban minnu dira ko mɔgɔ 2 o de fagara mɔgɔ 300 ɲɔgɔn bɛ minnu bɛɛ lajɛlen minɛna ni giringajɔkɛla ninnu cɛma bi alamisa a kunnafoni laban u y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko kabiri giringajɔ wale in daminɛna mɔgɔ 10 ani kɔ ɲɔgɔn bɛ minnu ni bɔnɛna kabiri marsi kalo waati o waati min kɛra welekan bilali ye u ka fanga sinamatɔn cɛmɔgɔba Odinga fɛ a ka jamanatigisi kalata yɛrɛ kofɔ waatiw la min jɔrɔna bonyana kosɛbɛ diɲɛ jamakuluba communauté internationale yɔrɔ kunu araba wula fɛ a ka bɛrɛbɛrɛlitɔn min bɛ wele ko alliance azimio fɛnɛ ye ɲɔgɔn ye ka welekan bila ka taa kɛnɛya jamanadenw ma k'u ka bɔ ka dɔ fara nisɔngoya walew kan bi alamisa an bɛ ni kunnafoniw lase aw ma waati min na kɔni yirala k'a fɔ bi alamisa fɛn min ye karogɛlɛya walebaw ye olu kɔni ma ye a kuɲɛ la nka mankan dɔɔni o kɔni kɛra kibera min kɛra dankarili ye u ka polisi finitigiw ni giringajɔlaw ni ɲɔgɔn cɛ duguden minnu b'a mara kɔnɔ caman tun bɔra ni bere ye ka dankari bingalikɛlaw la kunu araba magazɛn 5 ɲɔgɔn bɛ yen o bɛɛ lajɛlen cira u ka sigida dɔ kɔnɔ i n'a fɔ seereya dɔ min bɛ wele ko Jacob Ayango n'a si ye san 45 ye o y'a lase cogo min na a ko kunu magazɛn 5 de cira an bɛ yan bi walasa ka se k'o taabolo ninnu bali an t'a ɲa tuguni Nairobi dugu kɔnɔna ka fara Kisumu ani Mobaza kan yen yɔrɔ kalanso minnu tun datuguna fanga sinamatɔnw fɛ bɛɛ lajɛlen dayɛlɛnna kɛnɛya minisiri min bɛ u ka jamana kɔnɔna ko ɲɛnabɔli kunna tun ye fɛɛrɛw latigɛ walasa ka se ka wulikajɔw kɛ ka lakanako sabati a fanfɛyɔrɔw la fanga sinamatɔn cɛmɔgɔba Odinga a ka kumalasela Denis Oyango n'ale tun fɛnɛ bɛ giringajɔlaw fɛ minɛna kunu araba ka tila k'a labila bi alamisa kɛnɛya kiritigɛso ye u ka lɛnpo layɛlɛni lajɔ min kɛra kalo tɛmɛlen o laban waati la ka kɔn makɔnɔli bɛ senna ka kɛ ni hakilina tɔw tali ye min ka kan ka kɛ kɛnɛya jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 0 1 20 24 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Burugu o kɔnɔna o bɛ Mali marayɔrɔ dɔ kɔnɔna na ka taa Mali camancɛ fanfɛ marayɔrɔw fɛ awa a yɔrɔ kɔnɔna la a nana yira k'a fɔ wagati dɔ la ko bɛnbaliya nanen bɛ don sigidala mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka na kɛ fitinɛw ye u ni ɲɔgɔn cɛla la bagangɛnnaw jɛgɛminɛnaw ani sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛla la awa mun nana ni o bɛnbaliya in ye an tun ye ci bila a dɔnbaga lajɛ dɔ ma ka a baro kɛnɛ sigi ni a ye baro in ye baro kɔrɔ ye a b'an bolo bi an bɛna ka na a k'a la yaasa ka hakilinaw di mɔgɔw ma gɛlɛyaba min yɛrɛ bɛ n'a bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la sigidaw la Mali yɛrɛ camancɛ fanfɛ marayɔrɔ la a bɛna kɛ sababu ye ka faamuyali sɔrɔ a koɲa la kosɛbɛ an k'a lamɛn. N'i ye Mopti région yɛrɛ ta ji lakanalen don tuma bɛɛ o ye kelen bin lakanalen don tuma bɛɛ o ye 2 ye dugukolo fana n'i y'o 3 sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ kɛlɛ b'a la Mopti région dɔrɔn tɛ dɛ fɛn o fɛn n'a bɛ wele ko delta a yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔw bɛ kɛlɛ da nɔ kan parce que a nafamafɛnw ka ca bin ye nafamafɛn kelen bin 2 de b'a baara dugukolo ye nafamafɛn ji fana ye nafamafɛn dɔ ye jɔn b'a baara bozo minnu bɛ Dakar la f'u bɛ jɛgɛ sɔrɔ a la a tun bɛ kɛ cogoya jumɛn na lawale la 1818 Seku Amadu ye bɛɛ wele sɛnɛkɛlaw misitigiw a fɛn hala gesedalaw a y'u bɛɛ wele an ka sigi ka fɔ an ka burugu in kɔnɔ la an bɛ se ka dilan cogo min na parce que misiw bɛ na a kɛlɛ ka ca sɛnɛkɛlaw bɛ yen mɔnikɛlaw bɛ yen an bɛ se ka bala cogo min na bi o de b'a to misiw bɛ taga ni ka segin na Mopti région na u bɛ yɔrɔw tigɛ mɔgɔw tun bɛnnen don 2 tun bɛ a tɔ to sɛnɛkɛlaw ye sɛnɛkɛlaw fana tun b'a tɔ to dɔw ye mɔnikɛlaw a bɛɛ tun bɛ ten misi tun ka kan ka don waati min na o jate minɛlen don mɔnikɛlaw ka kan ka sigi waati min na o jate minɛlen don sɛnɛkɛlaw ka kan ka sigi waati min na o jate minɛlen don
bagan ka kan ka bɔ waati min na fana ka taa kɔrɔn fɛ ou bien ka taa saheli o bɛɛ jateminɛlen tun don. Mun de nana ni bɛnbaliya ye burugu kɔnɔna na? Fɛn saba bɛ yen o de y'an kɔ don ɲɔgɔn na. Sɔrɔ ni Ala y'a bi hakili to tɔw kɔ fɔlɔ o tun bɛ kɛ o tɛ bi. Dɔnniya ni Ala y'a d'i ma i b'i hakili to tɔw kɔ bi bi o tɛ ka kɛ. Faamaya n'a dir'i ma ni i hakili to tɔw kɔ bi faamaya ka donc bɛɛ bɛ kɛlɛ de la sisan ɲɔgɔn fɔ lawale la an bɛ dugutigi bonya ka alimami bonya bi o caman tradition na o dabila la. An ye politiki siraw ta yɔrɔ dɔw la pour que tuma dɔw la n b'a fɔ n ko politiki nana an ka dugu la an ka tradition an tun delilen bɛ ka fɛn minnu kɛ o bɛɛ bolila ka bɔ fenêtre fɛ. A sabanan fana ye mun ye an minnu fana bɛ tubabu ka commandant an n'u cɛ man jan tant que n'an ma nin bɛɛ kungun ɲɔgɔn na k'a lajɛ min bɛ ɲɛ min tɛ an tɛ ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ dɔw la. C'est pourquoi burugu kɔnɔ bi maaw kɔ donnen don ɲɔgɔn na i bɛ dɔ sɔrɔ ale pereselen don k'u bɛ dugutigi place ta u bɛ dugutigi dɔw sɔrɔ u pereselen don k'u bɛ jamanatigi place ta n'i ye maire sigi dɔrɔn o kɔrɔ de k'i ye mɔgɔ wɛrɛw sigi min b'a contre la fɔlɔ dugutigi bɛ sigi problème t'a la. Silamɛya nali jɔyɔrɔ kɛra mun de ye nin koɲa in kɔnɔna na? Depuis 9e siècle ni 11e siècle la silamɛya delilen bɛ ka na Mopti région yɛrɛ kɔnɔ i bɛ yafa ma dɛ an fila dama bolila ka taa fo Kita ou bien fo Wasulu parce que an siranna silamɛya in ɲɛ. N y'a f'i ye cogo min na an cɛnnen don ɲɔgɔn ye kosɛbɛ donc n'an m'an ma don ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɔn fɔlɔ ko min tun b'an bolo an ka segin o fɛ a bɛ tiɲɛ an bolo n'i ko fila bamanan de don n'i ko bamanan fila de don n'i ko fila fana bɔbɔ de don an bɛɛ de donnen don ɲɔgɔn na. Burudamɛw ye bɔrigu kɔnɔna sɔrɔ cogoya jumɛn na u donna bɔrigu tariku kɔnɔ cogoya jumɛn na? Fɔlɔ Masina ni Tukulɛriw kɛra waati min na burudamɛw caman nana ka na Masinakaw dɛmɛ u sigiyɔrɔ bɛ burugu kɔnɔ yen u bɛ ka segin de kɛ parce que Mopti région ye yɔrɔ dɔ ye n'a gɛlɛyara cogo o cogo i bɛ yɔrɔ sɔrɔ i bɛ se k'i den yɔrɔ min na c'est pourquoi n'a gɛlɛyara misitigi minnu bɛ Niger minnu bɛ Mauritanie des fois minnu bɛ fo Burkina a bɛɛ bɛ na debo in kɔnɔ ou bien ka na Mopti région in kɔnɔ pour que ka nɛɛma sɔrɔ donc o tɛ bila ko ye ɲɔgɔn dɛmɛ de don n'aw ye ɲɔgɔn dɛmɛ n'aw hakili bɛ ɲɔgɔn na problème t'a la mais ni bɛɛ nata bonyana o de caman b'an kɔ don ɲɔgɔn na hali bi Ala ka fitinɛ nɔgɔya Ala ka to an ka mɔgɔ an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kuma ɲɔgɔnya ye o dɔ ye o de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya i n'a fɔ yurukuyuruku musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma aw ye VOA Afrique lamɛn fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamakɔ a n'a lamini na VOA Afrique. Ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. An bɛ Kayikaw fɛ yen ka bɔ 2e division na ka yɛlɛ 1re division na ɲina saison min kun cɛtɔ filɛ 2022 2023 saison ko don a monte ɲɔgɔndan dɔ tana ye Senatɔrɔntan kunda Senatɔrɔntan ligue 5 ŋanaw de tun bɛ yen ka ɲini ka yɛlɛ 1re division na Kaye jatigi o ŋana Sigaso ŋana Kulikoro ŋana Segu ŋana ani Kidal ŋana ni ŋana 5 in cɛ ma Kulikoro ligue ŋana de ye se sɔrɔ Union Sportive Buguba n'a bɛ wele US Buguba Senatɔrɔntanaw ye min fɔ ɲɔgɔn ɲɛna walasa ka saraba cɛ min y'a to u y'u yɛrɛ sɔrɔ Mali Senatɔrɔntan sanfɛ legelege la Alifuseni Sakɔ ale b'o ɲɛfɔ an ye US Buguba jalatigi don. N'o de fɔ n ka joueur ɲɛna n y'a f'u ɲɛna an ka bɛ ko sugu bɛɛ kɛ an b'an jija an nanen filɛ tournoi min na nin an kana manamana minɛ parce que n'i y'i bɔra championnat na ka na monter kɛnɛ kan équipe fɛn fɛn nana a bɛɛ ko dɔ de kɛ ka se yan nɔ an kana jɔ équipe foyi la an ka équipe bɛɛ minɛ i n'a fɔ komi favori quoi bon n'an nana ballontan fɛn fɛn na an k'an jija an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka kuma ni ɲɔgɔn ye an kana dimi ɲɔgɔn kɔrɔ ballontan in na an yɛrɛ ka matchiw bɛɛ la i b'a sɔrɔ an bɛ match kɛ ka ban si tɛ dimi si kɔrɔ hali ni ballon tiɲɛna an bɛ ɲɔgɔn encourager wa ni ballon tiɲɛna fana an bɛ segin an b'a ɲini ɲɔgɔn fɛ o de tun y'an ka force i m'a ye hali n'an ye biro an t'a US Buguba degeli karamɔgɔ Augustin Kulubali bɛ ɲɛfɔli k'an ye danfara la min yera a ka clubu ani clubu tɔw de ɲɔgɔn cɛ Kayi kɛnɛ kan. An motivé le terrain kɔnɔ bon jour kun an ka première division na bon an préparé no kosɛbɛ parce que an ka championnat filɛ nin an ka championnat ka jan kosɛbɛ ni Kulukoro championnat lajɛ n bɛ se k'a fɔ a bɛ Mali championnat bɛɛ ɲɛ deuxième division parce que an b'a daminɛ fɔlɔ bɛɛ bɛ taa troisième division la fɔlɔ ouais o ye phase de district u bolo an mana bɔ yen an bɛna phase ligue la u mana bɔ an bɛna carré la bon championnat ka jan mɔgɔ mɔgɔ ni sera k'o coup kana Kulukoro représenter tiɲɛ la danfara caman bɛ kɛ ni mɔgɔw cɛ parce que sur le plan physique sur le plan technique sur le plan tactique bɛ bila bɛɛ ɲɛ. Ka yɛlɛ première division na o ka ɲi nka fo ka baaraba de sigi sen kan walasa ka se ka mɛn a kɔnɔna na US Buguba mɔgɔw y'a yira k'u ma ɲinɛ o kɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala segi don.
ayiwa nin bena dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na ninnu de kɛra aw garisɛgɛ ye minnu farala ɲɔgɔn kan an balimakɛ Cheick Tirou fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Kiyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ an lamɛnbagaw bɛɛ fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision siraw fɛ ni tun ye Kiyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ.